yɛrɛ ma foyi faamuya papa ye ninnu fan kelen bɛɛ bɛ ka sa tan cɛ ni ma dɔn dɛ an bɛ ka toli kɔkɛ i bɛ kuma la yan dɛ n ka papa ye ninnu filɛ kɛ u fan kelenw de b'i toli n'u yɛrɛ e ma ye hali o dun ka ye kelen min bɛ a fan kelen bɛɛ kun tiɲɛnen don e kɔni b'a dɔn o ye diyagoya de ye ka da kan ji tɛ yan nɔ san kelen min nana o de bɛ k'an sutura dɔɔnin o fana ye tiɲɛ n'o tɛ ne yɛrɛ kamana ganna papa ye denni don nka a bɛɛ b'a la ka sa kɔkɛ ne yɛrɛ magoba de bɛ e la a ka di yan a ka di i dɔgɔkɛ Zayidu ka ko de don Zayidu ye mun kɛ kana kɔrɔtɔ ma Fatumata denmuso min nana ka bɔ duguba kɔnɔ awɔ tile filani na ɲa b'a la don ka bɔ la Zayidu nɔfɛ yan minɛ voilà Zayidu ni o ka bɛn u tɛ bɛn hali dɔɔnin sanga ni wagati Zayidu ni dennin bɛ mankan na ne dun ɲɛ bɛ fɛn dɔ la kɔkɛ o y'an ka hɛrɛ ye dɛ o ye hɛrɛba de ye ka ɲɛsin Zayidu ma sabula a mɛnna an bolo an ye den in ladon an sogo n'an golo cɛ n'an ɲɛ bɛ musolaw nɔfɛ a ka kan an k'o ko ɲɛɲini n bɛna min f'i ɲɛna Zayidu ka furuku a n'a ka funufunu waati ko de don Zayidu bɛ lahalaya min kɔnɔ nin waati in na a b'o ko de kɛ k'a sababu kɛ denmisɛnnin don fɔlɔ a b'a mɛn ko cɛ nka a t'a dɔn cɛ yɛrɛ ye min ye wa a b'a mɛn mɔgɔw da de ko muso nka muso ye min ye a t'a dɔn hakilina min bɛ e la i b'a fɛ Zayidu k'o waleya a t'o ɲɛdɔn fɔlɔ nka n'a y'a ɲɛdɔn a yɛrɛ ye don min na a bɛ nin minɛn in bila ka maakɔrɔ minɛn ta ne hakili la e bɛna kuma dɔ de fɔ ne ye min ye kamanaganko kuma ye nin tɛ kamanagan ye o e ɲɛ bɛ min na Zayidu bɛna o ye nka a tɛ se k'a ye bi de kɔkɛ a ka kan i ka Zayidu lasigi i ka cɛya kuma f'a ye denmisɛnnin min don a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔni ne bɛna i ɲininka o yala e delila ka Zayidu wele don kelen jumɛn na k'a ka taa dɔgɔ ɲini kungo kɔnɔ ka na d'i ma ne ma deli k'a bila dɔgɔ ɲini na a tɛ taa dɔgɔ ɲini ka na wa kosɛbɛ e delila k'a wele k'a ka taa ji ɲini ko jiko gɛlɛya bɛ yen wa yarɔ a bɛ taa ji ɲini a yɛrɛ ye ka na o ye kalan dɔ de ye o a kalanna olu la o k'a sɔrɔ e t'a kalama mɔgɔ bɛ kalan dɔɔni dɔɔni de a bɛɛ tɛ se k'a fɔ a ye don kelen ni maakɔrɔba mina ta k'a di denmisɛnnin ma ni min farati a bɛ bɔ ka bɛn a bolo o cogoya kelen na n'i y'i sinikan fɔ denmisɛnnin ye i b'a hakilina ɲagami de ne o tɛ a tɛna na se ka foyi faamuya i ka kumaw na o de la n k'i ka taga dɔɔni dɔɔni n'i ka kuma mɛn kɔkɛ ayiwa ne kɔni ɲɛ bɛ denmuso in na cogo min na denmuso in ye Zayidu ta ye donc i yɛrɛ bɛ buramuso ɲini de la sisan kana ɲinɛ dɛ i kansɛnimuso de don e bɛ k'a bɛɛ ɲagami ne bɛ taga so mange mɔni dɔ bɛ yɔrɔ in na i b'ale bɔ n'an ye tilela dun an k'o dun awɔ denmuso in ye denmuso ladamu ye dɛ muso fana ye ni muso ka ko dɔ lajɛ i bɛ sɔn ka ɲɛngoya bange o la o denmuso ye ladamu ye dɛ Zayidu ma kɛ e den ye sa wa a ka kan k'o ɲini a ye ala muso kɔni o bɛ perese ko bɛɛ lajɛlen de ma
e fana dɛsɛra sa kɛ. Kɔkɛ kelen yan. Awɔ, kelen kan. Sunkalo Namba ne taara duguba kɔnɔ bi hakili tɛ yɛrɛ n'Ala sɔnna ma. denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ i bɛ hakili to danbe kɔrɔw la N'Ala sɔnna ma. hadamaden i tɔgɔ de bɛ ɲɛfɛ a bɛ kɔfɛ O ye tiɲɛ. ne taara duguba kɔnɔ danaya min dalen i kan i jija i k'a minɛ fa jama mana jɛ ka mɔgɔ bila ɲɛfɛ o ye danaya de ye ka n'o danaya cɛ O ye tiɲɛ. i y'a faamu N y'a faamuya ba. an mago bɛ min na o y'o ye Baasi tɛ ba. N ye nin bɛɛ lajɛlen faamuya. o diyara n ye N fana bɛ mun ɲini a fɛ. A ye dugawu kɛ. an bɛ dugawu kɛ N'Ala sɔnna ma. I y'a fɔ cogo o cogo. kosɛbɛ N bɛ taa ci in kɛ a kɛcogo la. kosɛbɛ I n'a fɔ a ka di jama ye cogo min na. n'Ala sɔnna sunkalo denmisɛnya bila kɛ kojugu a b'e ka maakɔrɔbaya tiɲɛ O ye tiɲɛ. i y'a faamu N y'a faamuya. e bilala ci min na bɛɛ t'o sɔrɔ wa ne y'a bilalen kan danaya de y'a bila e la wa i bɛ jija k'a minɛ fa N diyara n ye. Ba n'Ala sɔnna ma. n'Ala sɔnna N bɛna kɛ ka ɲɛ. o bɛ diya n ye Aw ka dugawu kɛ dɔrɔn. an bɛ dugawu la N'Ala sɔnna ma. taa ko ɲuman se ko ɲuman ala ka segin ni ɲuman ye Amina. ka n'an fana ɲuman sɔrɔ ye Amina. N'a y'o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. amina N bɛ nɔgɔ in fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ. n'Ala sɔnna a bisimila An tile. Nse, Sunkalo. Somɔgɔw. Baasi. An baara. Nse. N kɔrɔ. An tile. Sunkalo. Ayidi. An baasi la. Baasi foyi tɛ yen. Haba. An baara. Cɛ i tagama na tile kɔrɔ dɛ. Awɔ. A ka di kɔnɔ. Awɔ n bɔra ɲɛfɛla in na. Awɔ. N tɛmɛtɔ la ɲɛbɔ la. O ka ɲi. I ka nin nɔgɔ in n toli la dɛ. Awɔ. N b'a la ka a yuguba sa. Jiko dɛsɛ ba anw na. Tiɲɛ yɛrɛ la. Ni san mana funfun don min na o tɛna kɛ don wɛrɛ anw bolo sa. Ala a bɛ ka nakɔ yɛrɛ fɛngɛ. Tiɲɛ yɛrɛ tiga in bɛɛ kun sara ka ban yɛrɛ ne kɔni jigi foyi tɛ nin kan hali papaye ninnu bɛ baga sa sabula minnu mɔna tan o caman de tolila. Ni degun fila b'anw kan bi o na kɛ jiko ye. Baɲini kun ko ne ka tila ka tɛmɛ e fɛ yan nɔ. Awɔ sabula o don o an ye ɲɔgɔn ye kɛ an ye bɛnkan dɔ sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ne fa ka yamaruya dilen i ka taa duguba kɔnɔ ka taa an ka jiko kuma kɛ bɛnkan kɔnɔna na an ye turumanyɔ dɔ fara ɲɔgɔn kan sabula taama tɛ se ka kɛ bololankolo donc o musaka ne bɛ so i ka tila ka tɛmɛ so n k'a d'i ma i k'i labɛn taali fɛ i y'a faamuya. N ye nin faamuya wa a diyara n ye kojugu. A ye danaya mun ta ka d'an kan ni Ala sɔnna ma n bɛna minɛ fa. I mana taa duguba kɔnɔ i janto i yɛrɛ la dɛ sabula n'i y'a ye e kelen pewu sugantira ka bɔ dugu cɛmisɛnninw fɛ e de ye duguba kɛ wa i bɛ duguba dɔn kana na t'i ta kɛ babajire ta si ye dɛ ka na ni misiw ye k'a ka taa misiw feere i y'a faamuya b'a la babajire ye misiw feere dɔrɔmɛ kelen ma segin so a y'a bɛɛ tan ka yɛrɛ kɛ Bamakɔ nka ni e sera ka nin jiko ɲɛnabɔ e tɔgɔ tɛna na bɔ nin dugu in kɔnɔ bilen yanni diɲɛ wulidon kɛ sabula jiko gɛlɛya min ye anw sɔrɔ salon ne ɲɛna nin na kɛ n dalen ye k'a da anw mɔdenw tulo la nka jɔn de y'a gɛlɛya in wuli ko donc i tɔgɔ na fɔ tuma bɛɛ i tɔgɔ na fɔ hɛrɛ mana miiri dugu in na don o don
dugudenw mana miiri n'u ka ji sɔrɔ ye don o don a dɔw bɛɛ hakili bɛ jigin i la i y'a faamuya n'ala sɔnna ma a tɛna kɛ babajire ta ɲɔgɔnna ye ne ma fili n danbe ma koyi o diyara n ye ni n taara n taakun ye ci mun ye n b'o ɲɛnabɔ wa n b'a kɛ i n'a fɔ a ka d'aw ye cogo min na ni ala sɔnna ma o de y'a to dugu in maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'i sugandi i cɛman ye ni tɔw ye i tɛ hɔrɔn ye ka tɛmɛ u kan wa i ma jan ni u ye i ma bon n'u ye nka i bɛ min dɔn i bɛ o de dɔn wa i ka ɲi ka o de kɛ fo a ka wasa sabula i duguden ye hɔrɔnya la ni e mɔgɔ min sugandira dugu kɔnɔ hɔrɔndenw ɲɛ la ko karisa nin kɛ i nin bɛ to a da de fɛ ni o tɛ o kelen ni o bɛ kɛ ni ala sɔnna ma danaya ye n bɛna fa o diyara n ye n bɛ danaya minɛ fa o diyara n ye nin diyara n ye kojugu ayiwa i ni baraji ayiwa ni n taara so sisan n bɛna n labɛn awɔ n b'i sɔrɔ i ka yɔrɔ la baasi foyi t'a la n'i yɛrɛ tilala nin yugubali la parce que n tɛna caman juguba n t'a dɔn ala bɛna sɔn sanji la wa a bɛna kɛ dɔ in si ye wa maa t'a dɔn donc n bɛna dɔɔni dɔɔni kɔrɔkɔri dɔrɔn k'a to ten n'ala sɔnna ma n nata ye n b'a dɔn a tɛna kɛ salon samiyaji si ye ayiwa a bɛ boli baasi tɛ awɔ n bɛna fɔlɔ ɲɛma n bɛna i bila ɲɛnafin na sabula dugu ci de bɛ n bolo i n'a fɔ i yɛrɛ b'a kalama cogo min na n yɛrɛ tun hakili la n ko n bɛna waatinin kɛ yan nka sɔgɔmada in na ba ne ko n ma ko sini sɔgɔma n ka gɛlɛya bɛ se ka taa cogo min na i b'a dɔn dugu kunkanko o ka gɛlɛn n'an fila bɛɛ ye ka kow ye nka a ka di i ka dugawu kɛ n cogo min na n ɲuman bɛ se ka taa ka na Sunkalo o tɛ baasi ye o ye ala tanu koba de ye ni dugu maakɔrɔw bɛɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka e de ta o ye ala tanu koba de ye sabula denmisɛn bɛɛ ka laɲini de ye nin ye dugu danaya ka da i kan ɲɛngoya tɛ an b'i dɛmɛ an seko bɛɛ lajɛlen la nin ko in na walasa ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na bamananw ko tɛ u ka bamanankan na ko n'i ye misi fagalen bilakoro dunɔ ye ko a kama tɛ a kɔmaw jigiya de ko don kurun kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ sago ye batigɛ ko ɲuman ye komi i bɛ duguba in yɛrɛ dɔ ka ban n b'a dɔn i na se i ka kow kɛcogoya la an bɛ dugawu don i ye i k'i hakili to i yɛrɛ la dɛ parce que duguba kɔnɔ maaw u tɛ malo maa ma wa u tɛ kaba maa ma nka fɛn bɛ n bolo n'o d'i ma i n'i yɛrɛ kɔlɔsi n'o ye an ka taa so baasi tɛ ayiwa Zayidu ne ko e ni kɔrɔkɛ kumana awɔ an kumana a ko ne ma ko maakɔrɔ bɛnn'a kan ko sunkalo ka taalen sini sɔgɔma ye a y'o dɔrɔn de f'i ye awɔ a y'o dɔrɔn de fɔ ne ɲɛna a ma kuma wɛrɛ foyi f'i ye ayi o ma ci wɛrɛ tɛmɛ yan i kɔrɔ kɔni i ma n'i ka ci fa ye cogo o cogo a t'a lase yanni an ka taa ɲɛfɛ ne ni ne yɛrɛ bɛ kɛlɛ la o ye kɛlɛ mɔdɛli jumɛn ye i y'i kunkolo digi hali k'a yira ne la k'a fɔ k'i kunkolo digira fa kana cɛsi fɔ ka cɛ kɛnɛya aya yafa ma fili ka baara don Zayidu kunkolo filɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i kunkolo ɲɛna dɛ a ye labɛnna sa a ka di cɛ bɛɛ a muso ka labɛn nin cogo in na e y'o hakili sɔrɔ i kɔrɔ depuis dugu jɛra n bɛ munumunu salon n'a da la ala ma fɔ ko n kunkolo ɲana e kan ka kunkolo yira min na ne ma taa yira o la f'i taara yira maa la maa min ni hali n'u y'a fɔ k'a ɲɛna n'o t'i nafa a jo b'i la kɛ ne ko i ni Famata denmuso famara ayi
e do ɲininkali kɛ mun na denmuso ladamunen de don tu n bɛ min f'i ɲɛna sira dugubakɔnɔmɔgɔ ninnu ye u ka tekun wa u fɛɛrɛ ka bon o dugubakɔnɔmɔgɔw dɛ o de bɛna hɛrɛba de lana ne kɔni bɛ min dɔn i bɛ ka taa ni nin ka ko ye girin na cogo min a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na e ye denmisɛnnin ye fɛn dɔw bɛ yen e tɛ se k'olu dɔn ne ma ban ka denmisɛnninya ma o de kama n tɛ fɛ k'an bila ko la komi ye maakɔrɔbaw ka ko ye sunkalo ka nin taali a bɛna kɛ kunnawoloba de sunkalo ma ni tun ye se kɛ ne yɛrɛ de tun bɛ fɛ ka taa nin na min bɔra duguba kɔnɔ e dɛsɛr'o la o janko k'e bɛ taa duguba kɔnɔ e bɛ ɲɛ dɔn duguba kɔnɔ ko la e tɛ sɔn sɛbɛn in ma mɔgɔw tɛ kosɛbɛ koyi wa tumu yɛrɛ b'a fankelen na ne bɛ ka n fɛn cogo dɔ la k'a dun ni kuma si e tɛ falen denmisɛnniya jogo de b'i la fo ka taa denmisɛnnin Allahu akbar ɲama nin bila yen baasi tɛ ne tun nana segin na fiɲɛ bɔ ne bɛ taa ala ka den sɔn hakili la koyi Asera. Tegne. Ini wallahi ini kan bo sen fla ta kamana. Oh, itna nga jido dina. Okay. Oh, na. Ya, ise ngana de. Mbora katansi na ya la sandula ni ko chama ni fa chama sido ko jule ya la ni aha ni ma fen soro ina fa chama do imana boy fa chama na kata wari ni jamana werela Mida. Ça va. Tu vas bien? Je vais justement va jouer tout là. C'est... Waouh. C'est de l'arachide comme ça? C'est de l'arachide seulement que vous cultivez ici? J'ai dit c'est de l'arachide seulement que vous cultivez ici? Mais c'est waouh, c'est tellement beau. Désolée, tu me vas fatiguer. Ah non, fatigué, il y en a trop. C'est tellement beau. Et j'ai t'en fait. Jimmy Rebéane, on a beaucoup de goût à l'ébagan de son ami. On est allé bien timinanja. On a farfoni, Kanye donné, effectivement, tu m'en as parlé. Oui, il y a Founian au Dongo, Antalien colonel et filles colonial. Ah, ok. Oh, il va falloir qu'on trouve de la solution dans votre problème d'eau là. Et comment on fait? Voilà. Désolé vraiment, pardon. Nous sommes Romina. Nazara Kando on est fond, donc je suis obligée car comment là, nous c'est quoi côté quoi. D'accord? Nous sommes faut de fond solution nga nyina kwa jiko ina tiens là depuis 2 minutes na ko kolanya yela na nere milioro jena ya nuko mo mo be donc jiko la ka chateau nous ndi mo ma sa ofin folo ayi o mo garzi ke soro o mo buli kanya ni fene an yɛrɛ an y'o de fɛrɛ ta sisan ka sunkalo k'o bila ka taa duguba kɔnɔ yaasa o bɛ se ka taa an ka kamanagan n'an ka dusukasi fɔ jiko la cogo min. C'est bien. O ye idée ɲuman ye sinon ne yɛrɛ tun bɛna o ɲininka est-ce que n ka wulila k'a ɲɛɲini. an bɛ nin bɛɛ la e nana mun ɲini. Ko ne nana mun ɲini wa. Awɔ. E tun bɛ ɲinɛna an ye min fɔ ɲɔgɔn ye t'as déjà oublié. Ka min fɔ ɲɔgɔn ye. T'as une mémoire courte hein.
T'as déjà oublié ce qu'on s'était dit devant votre puits là-bas l'autre jour? Oui. Ne te regarde comment nous faisons. On est à finir. On est comment on fait. Il dit Jacho Beleki. Il donne ne J'ai dit nous enyina na mi fo nyonyina l'autre jour et à la colon iranina enyina na mi fo nyina. Kolonda kuma o ye kolonda di amena ko de kono ya ikulubena Moi je sais amena ko kono tasu na baralo. Zedou, je te comprends pas là. Est-ce que c'est toi? Allah kana moko jona ça. Attendez, est-ce que tu dors pas? On va faire le mais l'autre jour tout près il y a fonya na komburu e muso bibolo mamina muso bibolo otara duguba kono ina na fonya tuguni c'est pas vrai ne mamna muso e ne mamna muso e ne re il ko ki bene de fait de bidon folom ne yene. Tu m'as dit beaucoup de choses l'autre jour. Inem. On est arrivé jusque là? Ne a fille na sizangi ka takaboya. Zeidou? Ya ne ka bara. Tu me chasses là? Takaboya. Qu'est-ce que oh. Je te comprends pas. Oh, j'ai tout putain. Qu'est-ce que je fais pour mériter cela? Takaboya. Tu viens me frapper là? Oh, tu es un vrai blédard quoi. C'est vraiment difficile de vivre avec un bourgeois comme toi. N'importe quoi. Laisse-moi tranquille. N'importe quoi. A kɛra di? Tanto. Ne hakili kuma na Zeidou fɛ kɛ. Ne kumara fɛ. Tanto ne dun bɔra Zeidou fɛ sa ko na ko la. Zeidou ye ne gɛnsa fo ka wulu su ne na. Fo Zeidou bɛ busan ta ne kama. Sisan Zeidou ye kasa tɛmɛ a kɔnɔ wɔɔrɔ kan. Kɔkɛ. I ma kuma ye. Ne ko ne b'a fɛ ka e de ɲininka e ni Zeidou ka ko ne b'a fɛ ka dɔnni de faamuya la sabula aw ka tabiya tɛ kelen ye e bi Zeidou nɔfɛ ni na kanu de la wa walima i b'a fɛ ka yɛlɛ a la di sabula yɛlɛ ye fila ye dɛ yɛlɛ fɛ bɛ yen yɛlɛ nabi i kalannen don Zeidou ma kalan i lamɔna dugu min na ko Faransi Zeidou ma deli ka se Bamako i bi kan min fɔ a t'a mɛn Zeidou lamɔna ne de bolo yan kabini an ginini nka ni yɛrɛ min sigilen filɛ ne ka Bamako ye ɲa na o y'a sɔrɔ n dɔgɔmanin don kuma tɛ Zeidou ma n'a sɔrɔla i b'a fɛ ni kanu na walima i b'a fɛ ka tugu a kɔ k'a kɛ yogoro ye ka yɛlɛ a la dɔ fɔ ne ye ne k'a faamuya la. Tonton, ce n'est rien de tout cela. J'aime Zeidou au plus profond de mon cœur, de tout mon cœur. Et bien haketonye, de Zeidou fait ni na kanu de la, ba fait ni kunde la. Nta ko ka yɛlɛ a la. Sisan kɔni kumara sinon i kun bɛ ka min fɔ n y'a faamuya i bɛ se ka taa a tɔ bɛ ne yɛrɛ de bolo sisan i y'a mɛn i bɛ k'i minɛ i bɛ se ka taa o tɔ lase Ayiwa n y'a mɛn a tɔ bɛ ne de bolo. Ok tantu ne bɛ taa fɔlɔ. Tu ne ko Zeidou mimi Denmuso bɔra k'a bɔra nakɔ la dɛ. Ayiwa o tɛ baasi ye
faliba tunnini kabini kunu mai yaro ifana mai de mina Zaidu bila ka taa fali ɲini nka ni denmuso in de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ awɔ ne de b'a f'a ɲɛna k'a ka taa denmuso in wele o ka taa fali ɲini ɲɔgɔn fɛ m'an bolo jugu da i kan ni min bɔra o la i b'a lakali n ye Zaidu ye ne dɔgɔnin de ye sin bila sin ta mɔgɔ si tɛna dugumakolo in kɔ kan min bɛ Zaidu dɔn ka ne bɔ e k'a wele k'a fɔ ye ko ne k'a ka taa faliba ɲini wa a ka taa denmuso in nɔfɛ u ka taa fali ɲini ɲɔgɔn fɛ k'a kelen ka na taa dɛ i y'a faamuya n'i ka kuma faamu nin ko in yɛrɛ bɛ ka taa taabolo min kan ne dɔnko bɛɛ banna a ma se donko ko ma fɔlɔ e de kɔrɔtɔlen don ko in ma i dɔgɔkɛ wele i k'a fa ye sabula ni ne nana fa ye a bɛ sɔn ka kɛ baara ye dɛ parce que n dusu tiɲɛlen de don i den fɔlɔ e den fɔlɔ de den fɔlɔya ye tiɲɛ ye nka sira dɔw bɛ yen n'i y'olu yira den fɔlɔ la a kan ka taa o fɛ awɔ ni ye min fa ye a ma deli ka ban o si ma wa n ye min f'i ɲɛna taa o fa ye dɔrɔn e k'a fɔ Zaidu ye ko ne ko k'u ka taa falimusoba ɲini ka na ko n bɛna taa an ka dɔgɔ dɔw ta k'a ni denmuso in ka taa k'a k'a teliya n t'o ɲɛfɔ sisan awɔ bisi babe nyana wa ne ko ka bi dugu jɛra man ka faliba ye Salut les jeunes. aka faliba ye depuis kuna sini ne a ye dan biɲɛ ninnu ka yiriba kɔrɔ ye o bɛ ne yɛrɛ n'a cɛ o den bɛ ne n'a cɛ aw ma bɔ ye wa ne bɔra yen ne ma ye fo n'i taara bɔ dugutigi ka so kɔfɛla in fɛ dɛ a kun bɛ yen fɛnɛ ne bɔra ye yɛrɛ de sisan kan kunna yan kan fulakɛ ka wɛrɛda dun payi sɔgɔmaden na ne solila ka poyi ka babilen bila ka taa n ko ka taa yen fan lajɛ bari bin buruburu min tun b'o ka yɔrɔ la n'a tun tilara dɔrɔn a tun bɛ taa yen nka a tɛ yen nɔ Zaidu o kuma dala b'aw bolo la bi sa dɛ o de ye tagama da ye bi y'a tile 2 de ye ala tɛ ka se ka nɔgɔ doni ka sabu kɛ faliba in tununi ye n kɔrɔ de y'i kanto ma o la sa ko n ka gɛlɛya cogo bɛɛ lajɛlen la ka don ni faliba ye so bi n tɛ baasi ye n tɛ n'a ka baro tiɲɛ an bɛ dɔ bɔ sira la i n'i ka tubabu muso bɛ ɲɔgɔn fɛ ça va Ça va. Yeah. On sigle men ji nɔgɔ de la. Ji an bɛ ji ja an nana ji ta ka taa so nin de y'a ka nin de y'a ka ala foyi man di biɲɛ walayi ne kɔni sera ka min dege a ka kara o ye biɲɛ de sali saba yɛrɛ ne t'a dɔn o kɔrɔ ye min ye sali in kɔrɔ a b'a fɔ ko ale mɔgɔ caman faga ne taara n kɔrɔ ko k'i kana kun min na Il y a du diable dans le champ. Tu vois pas? Je croyais que c'était du diable. Jebin musuk saya bain bela jaya ti la yɛrɛ
Isranya feme jinye ko ne di mo kan asere di Yuda ne mi kaskani mun kira yi taso iti senga bongo Espèce de bourgeois que tu Allah Jandi mun gara ha ya klisi sa ya klisi jena tiga foi di ter ha isirana femini nkono mitata kana na ibala nkono ya ni jan kono ya tu sais la parler toi tu peux pas partir me laisser ici mina yiri lari demsonu ma ke ka solo de ge kono munu mu sigi sigi ni na kabayina wa ke gulle baga baga nai ika dala ka fugo jati lambla non non je veux pas rester mina yiri la non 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 ici non c'est non tu sais quand tu aïe nkono ya dano je le sais Afin Ibala Kiguya ani famia ani haki woni fe abamana dem so ne bendo ni kono na nusiki wala sa ukana kawan kilengile bechi ugu bagba ni ndi ikma to ma ira ka foki mu sukse bai ngane aso le seran ni Ulamata n'importe quoi Bon, je suis fatiguée là. Je peux plus partir loin encore. Attendez que je me repose un peu. Comme Ni sengina, ni tsega ta ro jambi. Fuye nga repose. Wallahi. Ni korotu ma foke kana leko fo jien wule da ro ne ni sala suguta ma bina. Ni ni bo ko fu mi ko ni fale be ka nyenyen. Misa abe dumuni ke royo ki belaje ngara abe mi royo ne belaje ha ale buron nunga fali atmet ko is kulula Tarani tak boleh sini.
J'ai mal au ventre. Hein? J'ai mal au ventre. Ne kon dal bagam bo ngay kono kon mi bulu. Aga to bari. Ne kono de gantini. Ijo yo ngale ni sara kasa ba. Ha? Udah na wadi mi. Ha? C'est ça. Eh Jirimia. Hein? Non, je sais pas. Ma Jimmy. Kata bang? Hah? Hah? Ini saya ni. Il faut ça. Fais doucement. Hein? Oui. Oh. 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 Ah. Oh. Kita. Aïe. Oh. Il faut ça. Comment est-ce que tu Il voulait d'un coup de yang. Hein? Na ijo ngale ni kasa lo. Ngale. Ataka tema. Ha? Abi kete me dondon il voulait yang là. Ya salo ngata kete. Wore ko ne de balba. Abi kete dondon. Apa kata? Oh, boleh gisi ke? Boleh. Dia mengauli. Ebe mun ne da? Ha? Foi. Il voulait chegar dan kono na don abi kete dondon. Ebe ele lasa. Je t'ai eu. Avec les gars qui ont meilleur, n'est-ce pas? Je t'ai vraiment eu, mon pote. Eh, my goodness. Oh là là. Et t'es né rido. Ne mi ta ka bo fu an fe kana ne ya ne rido wala. Zaidou. Tu sais, je me plais tellement que je ne sais pas quoi dire quoi. Et j'étais tellement contente tout à l'heure que tu me portes dans le dos. C'était tellement bon et tellement beau. Où est les gens on attend? Où est Kadmi ça? Il bolo bon comment? Amani a notre quoi dire on a. Il veut me refaire. Il veut comment la gang qui t'a goûté ce gars-là. Mais tu me clignes dans le fait ça. Est-ce que tu m'as cligné? Est-ce qu'il y a un peu de gens on attend? Aflé. Je suis aujourd'hui que tu m'aimes. Mais bon là quand même ça. Qui veut le faire? Parce qu'il n'est qu'on a dit me là c'est ça. Et inquiétude c'est ça. Ça prouve que tu ressens quelque chose pour moi. Je suis tellement heureuse d'apprendre cela. On t'a dit que faut. Nana keri akila kone ka joro kone tu kone bi fe. Ne be ninga muso bela. Hal yo be fo. Ne bolo ki bénéfice ça. Ah! Que c'est beau l'amour. Oh. Qu'est-ce que je l'aime du plus profond de mon cœur. Attends-moi s'il te plaît.
chalela asmai kiu pegalela mete herara hizamiti dilegi oh kya hai mamera pehla pyar hai sajna kya hai mamera pehla pyar hai surah pamatam cari chale laga sisa asmai ibado kiu pigale laga namo mete herara hizamiti bilegi Dereka hedil sans milegi oh kya hai mamera pehla pyar hai ibado sajna kya hai mamera pehla pyar hai ibado nyina makono mina fe sa na mesa ha ibado fa suga ka chanko donc tu me prends pour une folle ouais bon oti balne non depuis ni na don folle me gafne ho fa bini na parce que ibado fa be raila ayi o kuma tala mara mi fi i bro kan ga bana dogo quoi bana dogo ne tsika furake na so ni bilara kana di kana furake ni la ya ala kanu man no lindo njara bi de be kam lan bela ikat ne di turu udi be kam lan bela awu fa be ni naki e ga ko fala man ni Khadija ibai ne ka dana mo ko bai to nga ma bu ba di aka kani bana bo dimso la ne ka fereke abese ka kenya chuguni s'il te plaît épargne-moi tes mots là je sais pas comment dirais-je cesse de me dire que je suis folle quoi hein je suis au sérieux et puis tu es là à me dire que je suis folle. Eh Dieu tout puissant, Dieu tout puissant. Oh Dieu tout puissant. Ah ne ko me ka finya na di bana dugulu te frake ya fa moi bon nada s'il te plaît encore s'il te plaît Name Zaidou alors il faut qu'on vienne savoir ça je suis au sérieux je suis sérieuse là ni bon va savoir quand même que mana mo ça ne bi ko ko ke kuma tout là mo te diabète alors il faut qu'on vienne faire des et reconnaît ma qui bénéfice mais moi de l'année dont tu as changé du jour au lendemain je sais pas quel mouche t'a piqué quoi ibado ni atone yele mana sabula fendo bila ne ko ni ko to ma songo to quoi ne bima kadi ni ne be kuma igan nazara kan boala mami me feka kife mami me feka tudiko mami me feka ka janya yirila ote kuma ni kanye ite kami me abe do fara janya chegele aka ata fe na ta ko boala fe ala tadi eta teni tate ok ni famille famille kay etoro nek ko la duru e nek nanzara ka foydi ni ne be kuma igela ci go bele ko boala ok problème pas là Niami je te promets de ne plus te parler français oh. Désolé, désolé, s'il te plaît. Mais là, tu as dit, quand tu es dans la café, mais tu es au bec. Voilà, ça va, c'est la allez, il là qu'à fond. À rectifier. D'accord. Il est Dana. Il est Dana. Il est Dana. Comme il y a un peu de schéma de la oui, mais. Ko be na don don min diga la inshallah min am force kan diga
f'i ye kuma bɛɛ i bɛ kan bɛ mɛn k'o f'i ɲɛna. Baasi tɛ an ka dɔ bɔ sira la yanni tile ka bin yaasa an ka fali ba ye maa bɔ kun o ka kɔrɔ ni yɛrɛ. O ye tiɲɛ mɛ an bɔlen kɔ yan i dalen b'a la k'a fɔ i tɛ ɲɛ kun kɔrɔ bilen i tɛ kumakalankolon fɔ ma bilen. n tɛ se k'o ladu ta i ye. ne dun filɛ ka ladu ta i ye dɛ ne b'a dɔn ne ka nanzarakan fɔ a bɛ n joli la n tɛ se k'a bila mɛ n bɛ na n forcer k'a kɛ i fana k'i forcer s'il te plaît alhamdulillah. Dalakan ye fɛn ba de ye an ka ɲɛnamaya jɔlan don wa an ka hadamadenya guloma don n tɛ fɛ ka dalakan fu ta i ye n tɛ se ka min waleya e ko ne ma sa k'i ye dalakan di ne ma i tɛ nanzarakan fɔ bilen hali sisan i bɔra k'a dɔ fɔ n tɛ fɛ n ka kuma ka kɛ kumalankolon ye o de la n tɛ se ka jɔ dalakan kun kɔrɔ ni wagati in na. I b'a dɔn i y'a ye sa i taara nanzara dugu la dɔrɔn i tiɲɛna an ka maakɔrɔ bɛ tilen ka yaala hali t'a dɔn k'u ye fɛn kɛ nin taama fitinin dɔrɔn fo ka diɲɛ nege b'i la. Ne y'a f'i ɲɛna n'i bɛ kuma ne fɛ bamanankan todunkan to nugu la. Awɔ n ko n bɛ se ka fɛn kɛ. I bɛ se ka mun fɛ? n bɛ se ka n jija. n bɛ se ka n jija. I bɛ se k'i jija. Tiɲɛna i cɛsirilen don kosɛbɛ. Yɔrɔ o diyara n ye. Kadi e kɛra ne fɛ mun kama an ma ɲɔgɔn ye dɔn ma denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn kan an ma lamɔ ɲɔgɔn kan mun de b'a yira ne la k'a fɔ k'e tɛ ka ne nɛgɛ ka ne don jinɛ wotoro kɔnɔ. o ye bi ɲininkaliw ye. ee ko in bɛ yɔrɔ min sisan a ka kan k'o ɲininkali k'i la o. Zayidu ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn min na ne kɛrɛ fɛ nana don ne dusukun na n t'a dɔn kanu nin kɔni bɔra yɔrɔ min na n bɛ ala fo ala min ye ne k'i fɛ. Kadi i ye tiɲɛ fɔ diɲɛ ka kɔrɔ n'a tigi ye wa diya n ye o ye yeko fɔlɔ de diɲɛ tɛ dɔ yeko fɔlɔ ye. Kanu bɛ daminɛ ka di nka laban ko o de b'a la. Kanu o kanu fɛn ba de b'a kɔnɔ teriya dɛmɛ sutura jigi balimaya kanu bɛɛ sigilen don nin kan n'i dalen don a la k'i tɛ n janfa. ne dalen don a la ko n t'i janfa wa n bɛ layidu ta i la fo n t'i janfa nka ne saralen don i yɛrɛ ka yɔrɔ de ma bɛɛ de ka kɛwale ninnu i ka hakilila tɛ ka fiyewu mun de la i bɛ nisɔndiya n kɔrɔ kuma dɔ la i bɛ ɲɛ ko n kɔrɔ i bɛ n dɔgɔya. I ye tiɲɛ fɔ ne y'a dɔn bi ko tigi wɛrɛ bɛ ne ka ɲɛnamaya la min tɛ ne yɛrɛ ye. Ne bɛ ka sɔmini sɔrɔ ko ne dusukun tɛ i ta ye bi ne dara a la bi ko ci wɛrɛ bɛ hadamaden na min tɛ baara bɛɛ. Kadi ɲɛnamaya kɔnɔna na bɛɛ n'i ka kɛta de don nka mɔgɔ bɛ sɛgɛn diɲɛ ko de la. N dara a la bi i bɛ n fɔ hali n'a sɔrɔ i ma ne ka jaabi dɔn Kadija Fatumata a kɛra ne ma jigi ye ale de tun bɛ na nisɔndiya wagati min ma mɔgɔ tun b'a la ale de tun bɛ ɲɛji cɛ wagati min ɲɛji tun bɛ o denmuso o ye ne jeli de ye Kadija i ka di ne
ne t'i fali foyi la. Tangata ini fɛn min ka kan i t'o f'i ye. Sɛgɛn min tun bɛ ne farikolo la sisan a bɛɛ de tun bɛ ka bɔ n na sisan i ye nin fana de don na. Muso caman bɛ yen lɛn ani maloya o de b'u ka caman u ka diyaɲɛ tunu. Kadija an balakaw dara ni lɛn de. N'i ye diyaɲɛ sigi 100 sarada o 100 sarada 99 o de bɛ muso fari la 1 dɔrɔn de bɛ cɛ fari la. 99 in muso b'i poro a yɛrɛ kan k'a kuru a tɛ sɔn a ka don a la nka cɛ ka 1 mana na don o don diɲɛ bɛɛ b'a don a la. Muso i b'a ye muso caman ka kɛwale la u b'a yira cɛ la k'a fɔ n b'i fɛ mais u yɛrɛ da t'a fɔ. I ye ta ye i y'a yira kɛwalew la i y'a yira i da fɛnɛ na i y'a fɔ fo k'a fɔ hakilina jumɛn de bila o la? Ne kɔni bolo ni ye ɲininka n'i bɛ mɔgɔ fɛ i kana dogo a la i k'a fɔ a ye yanni k'i yɛrɛ tɔɔrɔ k'a dogo a fɔ a tigi ɲɛna a tigi ka k'i fɛ a kana k'i fɛ a fɔ a tigi ɲɛna walasa i dusukun bɛ lafiya. Jɔn wɛrɛ de b'e ka nin fɛlen seereya la? Jɔn wɛrɛ bɛ ne ka fɛli seereya la? Tanto bɛ ne ka fɛli seereya la a cɛ fɛnɛ b'a seereya la. I ye tiɲɛ fɔ Kadija. Tuma dɔw la cɛ bɛ fili ale bɛ dimi teliya la muso bɛ baara kɛ ni fɛɛrɛ ye. Wa timinandiya de y'a to muso ye kɔnɔbara kalo 9 k'a ta fo ka taa s'a jiginniw ma. O muɲu n'o sabali de y'a to muso 4 bɛ se ka sigi cɛ 1 kun. O sabali a n'o barika de y'a to muso bɛ se ka kɔnɔya tan kɛ. Wala an b'a fɔ ko musow ma k'u ni ce. Bi ne dara la ɲɛnɛmaya o ɲɛnɛmaya ni muso t'a la ɲɛnɛmaya tɛ yen. Kadija i ka di ne ye. Kani foyi da la e kelen ka ne ka kanu foyi da la sisan k'a jira ne na a ye mun de k'i la? Kadija ma foyi kɛ ne na fana kɛra nisɔndiya ani wasa ye. Ne diyaɲɛ mɔgɔ mana na hali t'i ta ne kanuba mana na hali t'i ta. Jaa i se dɔnkilida la. Awɔ solo gɛnyɔrɔ la an bɛ dɔnkiliw da k'an yɛrɛ la nisɔndiya bagan gɛnyɔrɔ la dɔnkili de y'an teri ye o de y'an ɲɔgɔn ye. N tɛ diya ɲɛ la ka di mana na hali t'i ta ne diyaɲɛ mɔgɔ bɛ yan hali t'i bɔ ne kanuba bɛ yan hali t'i bɔ n tɛ diya ɲɛ la ka di mana na hali t'i ta. Non jara trop. Nin taara fo Nina. Je bɛ se dɔnkilida la tan ne. I se dɔnkilida la wa i kan ka di han? An kɔni ma timinandiya dɔɔnin. O diya n ye kosɛbɛ. N tun y'o de f'i ɲɛna n bɛ segin k'a f'i ɲɛna. N ko n bɛ nin dege ko caman na i tɛ ko minnu dɔn n bɛ nin dege olu la n'Ala sɔnna ma ne yɛrɛ fana tɛ ko minnu dɔn u bɛ ne dege o la wa ne caman bɛ n bolo n fana bɛ n'o de ye i dege o la n'Ala sɔnna komi n ka enu dɔnkili ninnu o n'a ɲɔgɔnna caman. Baasi foyi t'a la ni fɛn fɛn ka di ye ne bɛ don o da de fɛ. Ne sewalen don bi sa. Ne yɛrɛ sewalen don. N bɛ fɛ an ka to nin yɔrɔ in na yan an kana bɔ yan bilen.
Ma ba mo ko ni yɛrɛ. O ye tiɲɛ ye. Bigira. E ko ni o ye fɛn dɔ b'i da ka dun nka i wele kun ye min ye e ɲɛ tini na ni ye jɛtura de sen n'o ye tan n'a fɔra ko jiko gɛlɛya banna san musumusuni min nana jɛtura in de b'a la k'an ka fɛngɛ bɛ yuguba ne k'u bɔ k'u bin i bɛ fɛɛrɛ kɛ su in na i bɛ n'i da yan k'a kɔnɔ a bɛ bɔ Bakari ninnu ni Sule ka forow ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a sen n'o tagama foyi i gɛlɛya su in na i kana n'a jɛ dɛ. N kɔrɔ tɛ baasi ye nka ne ka kisɛ de bannen don. O tɛ baasi ye o i tila i bɛ taa fɔ tu ɲɛna ko n ka warimisɛn min b'a bolo a k'a d'i ma i ka taa dusuden 2 san. Baasi t'a la. O t'a ɲɛ. Ayi su in na bɛɛ n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'an ka dayɔrɔ labɛn yan. N kɔrɔ Jamusa ani tile. A ye de kɔni baasi t'i la. Ɲɛma. Seyidu. O ɲɛ ya. Hɛrɛ tilenna. Kɔri baasi t'i la. Bese y'i bolo dɛ. An bɛ taa fɛlɛ bɔ. An bɛ taa yaala. A ye ma ne yɛrɛ labɛn ne ye. I yɛrɛ sɛgɛnnen don dɔɔnin n'o tɛ i yɛrɛ kun na taa n hakili jigin kɔrɔlen dɔɔnin na sa. Ne bɛ ka taa tu ko ne bololankolon sera yan k'ale ne ka da so fɔlɔ. Ayiwa Ala ka kɔngɔ diya aw la a y'aw cogo d'aw yɛrɛ la dɛ aw kana na taa bolo don wo kɔnɔ. Baasi t'a la. Yarɔ aw ka totogo de tulon ye. Baasi t'a la. N b'a la ka sɛbɛn de fɔ aw kana taa bolo don dingɛ kɔnɔ dɛ. Baasi Muru. Ne yɛrɛ kun bɛ n'a f'i ye sa. Aw kɔni ayiwa Ala ka kɔngɔ diya. Ala ka wula yɛrɛ d'a ma. A y'aw janto ɲɔgɔn na han. Nɔgɔ e yɛrɛ bɔra dugu jumɛn? Ne bɛ bɔ Mɔnzɔnbugu. Mɔnzɔnbugu. Tiɲɛ yɛrɛ la Mɔnzɔnbugukaw ye maa ye bɛɛ ni kelenya b'aw fɛ dunala dɔ bɛ yen wa hɔrɔnya bɛ yen nin ye i tatɔla ye Fanjɔ. N bɛ fɛ ka taa duguba kɔnɔ ci la. Duguba kɔnɔ ci la o tɛ baasi ye ne tun ye tile 2 kɛ Mɔnzɔnbugu ne tun bɛ Jamusa ka du kɔnɔ. Jamusa yɛrɛ fɛ yen. Jamusa yɛrɛ a bɛ yen. Awɔ a bɛ yen nɔ basi foyi t'a la. O ɲana a dɔgɔnin don. A dɔgɔnin fana bɛ yen. Kɔri basi t'aw la? Basi foyi t'u la. Alhamdulillah. A yɛrɛ ye denkuranin sɔrɔ kɔsa in na. Tabarikala Ala k'a balo. Min f'i ye nɔgɔ ɲumanya tɔnɔ tɛ ban dɛ. N'i ye ɲuman kɛ hali ni e m'a tɔnɔ sɔrɔ i bɔnna dɔ b'a tɔnɔ sɔrɔ sabu bamananw ko ten ko n'i ye danfɛnjugu dan n'a ma falen i ɲɛna a bɛ falen den ɲɛna dɛ. O ye tiɲɛ. Wa a b'o cogo kelen na n'i ye danfɛn ɲuman dan hali n'a ma falen e yɛrɛ ɲɛna a bɛ falen den ɲɛna walima i mɔden ɲɛna. O ye tiɲɛ. Aw ye ɲumanya min kɛ ne ye wala n tɛna dugu i la bilen kabi dugu jɛra ne sigilen bɛ yan siratigɛlaw kɛmɛ ka sira tigɛ an na maa si tɛ ka sira in kɔ taama bilen nin sira in tɛ boli. Mun dun sen fɛ? Bingannikɛlaw de bɛ sira in fɛ. Bingannikɛlaw? Awɔ. Ne sigilen bɛ yan kabi dugu jɛra n bɛ k'a jira mɔgɔw la ka sira ko fɔ mɔgɔw ye o kan ka taa sira min fɛ ni ne ye n yɛrɛ dɔ ye kaban ɲɛ dɔ i kan ka taa sira min fɛ ne kan k'o jira la dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o bɛna diya n ye kosɛbɛ. I bɛ bɔ nin fɛ i bɛ bɛlɛbilen ta bɛlɛbilen bɛ fara 2 ye i bɛ taa i numankurun ta in fɛ sira bɛ bɔ siraju 2 ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ o sira kelen minɛ fo ka taa bila i bɛ siraba min kɔ la. Baasi tɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin diyara n ye wa Ala k'i sara. Amina. Ne bɛ dɔ bɔ sira la fɔlɔ. Baasi tɛ ayiwa Ala ka se ni ɲuman ye. Comme i n ka fɔ
e bɛ fɛ k'a yira ne la de ko an ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ ne kɔnɔ kelen o kelen jugu la wa Zayidu wa ɲɛ b'a la musonin kolo kɔni tɛ maa sutura kuma si e kɔni b'a dɔn pɛrɛ i kɔrɔkɛ ka dumuni ko ka bon o ye tiɲɛ kɛ nka don min na ni caman bɛ sɔrɔ n'a ye kelen min sɔrɔ bi an k'o lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kɛ nin ka dɔgɔ tɛ jɛ tiɲɛ n'i dun t'a fɛ i t'a to ne k'a di ɲɛma ma ɲɛma n'a ka t'u ka so ayi dɛ a to yan nɔ a den kelen an b'a fɛsɛfɛsɛ an cɛ ale ma fɔlɔ di la fiyewu a ma fɔlɔ di la i ka jugu i kɔrɔkɛ muso in ma dɛ baasi t'a la n bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a kantigɛ k'a jeni yasa i ka ɲɛɲini a la joona n y'a mɛn problème t'a la baasi tɛ ɲɛma an t'a lɛ n'an ye mangoro mo 2 sɔrɔ yan'an ka tila o baara la ɲɛma ye k'a kɛnɛ k'ale a bila ta ni n'a sɔrɔ sɔɔni i b'a lajɛ Zayidu o tuma e y'a kɛ cogo di ka nansara den sɔrɔ ɲɛma o dun y'a ɲininkali sugu jumɛn a kunfan bɛ bɛɛ la i y'a sɔrɔ cogo min deni maa ɲɛnama ne ko n ko kɔri n'i ka fɛn ninnu sifilɛ a la mɔgɔ b'i ka samafagamugu ci sosa la wa ni deni batara ma fɛn min jama sigi yɛrɛ caraki caraki i b'a ko jɛgɛji bɔlen jakuma ta ni ko ni waraya yɛrɛ tɛ tɛgɛ damandi nin kan koyi e b'a dɔn fɛn min ka jugu ninnu ma wa i k'a k'i b'a fɔ k'i mago t'u la i bɛ balo ka sɔrɔ o tɛ wa i bɛ balo i ka laada ani i ka kɔrɔlen ani i ka tabiya kɔnɔna na u t'i minɛ cogo sɔrɔ fɛn min na o dɔrɔn de n'o tɛ n'i yɛrɛ lajɛ kɛ a ye ne yɛrɛ tɛ muso ko jalo mɔgɔ la yɛrɛ tere juguya da yɛrɛ de ka ɲi Zayidu ne kɔni ne ka laada ko ninnu de man bɔ a bolo n'o tɛ a ka tere juguya i yɛrɛ kɔni b'a ye baasi t'a la Zayidu ne ma dala ni e yɛrɛ bɛ k'a ye ka ɲɛ kuma ba ye to kun bɛ yan ka ɲi ɲuman wa maa sɔrɔ ka ɲɛ koyi a cogo dɔ sigi filanan kun bɛ n da a bɛ ci a ma ci o nana filanan lajɛ a t'o ta n'a bin cogo ma ɲi n'a bɛ ci de a bɛ ci o awɔ a tɛ bin n ye n ka guloki kɔrɔta a binna a b'a kɔnɔ a b'a kɔnɔ an ka kɛ n bɛ wasa cɛ bɔ Zayidu aw ye ɲɛ sɔrɔ a ka jiko in na wa ne ma taa lajɛ fɔlɔ koyi a ye jɔ n bɛ bɔ bila an bɛ fɛɛrɛ ka taa lajɛ n'an ye ɲɛko ji dɔ sɔrɔ ayiwa baasi tɛ mɔgɔ t'a bama n'i ye jamana o jamana cilen jɛnɛya mun de tɛmɛna e ni wulujugu cɛ ne fɛn yirila min ka bon n'i ba kun mane min i fa ye min diyan ko n ka d'i ma i tɛgɛ jɔ Compris. On doit arrêter la colonisation. ne den cogoya de ka fɔ I ka se ka tafe bolo la. maa si tɛ se masakɛ la dogolikɛla hakili la k'a kunkolo ta fari fan dɔ a tɔgɔ ye Asimi sabula waati min an kun kan ka segin nɛgɛ kɔrɔ Mère, je comprends rien. Quelle est la différence entre les noirs et les blancs? ne ma bɔ i fa kɔfɛ min b'i fa janfa wa ne t'a dogo i la i denkɛ in si t'a la ne ko o bɛ ka kuma bamankɛ ɲɛlen de la wa Gajɛkulu den Kulubali o bɛ ka kuma Baraso Kulubali den de la wa Zayidu ta ye Tongobugu ye i ta ye Solamini ye Zayidu ta ye Tongobugu ye i ta ye Solamini ye ko wolokumajan ni si tɛ kelen ye Zayidu Kulubali Mamajigi ta ye Zayidu ye i ta ye Solamini ye Dengele ta subaga
alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah suma alhamdulillah ame bela jele fo kada ike kuma kan ni ke wakati la ka fo nga abune bela jele ko ngunu te sansor ni jurute yani nga donga kuma kon nana me aw bela jele fo dante fo limina bi anda fara mo ba kemena wandale mala na ko timina jana ko farfuni ma million chama me ko fe kana kan magaw an sigira tongo parti D kuma de labi filmi mi noni ajara kan magaw ye nu ya laje baren kelima ngila leli de baray me bela jide fu mo ko mun ya partager mo mun ya ndeme baren kon nana kan magaw filmi ay kalu woro fo kata kalu wulun vlala ayo de ka barala dugu wulun vla ay dugu munun ke dugu mun cheka janjogona ere kosobe o yitimina jani farfuni ni o kera audi kama o kan magaw ansikira o kama bi o siratige de la deuxième partie baraw damnena ay partie do ereta la kaban me kan magaw segena fiebo o be ko surugu kanja blogon dingere te beletare première partie baraw gelera kosobe o gelea dan nga amana gelea chugo ni miri kan maga nuna ibika gelea bla kerefe kuluga ni sonja laje kan mago akadanya kan deme deuxième partie barala deme bede wari deme bede sanui kan mago ayan deme ni duawi ani hera chamai o sirate de la ame feka kabako de la maga deuxième partie konnana ame feka fendo wi récupérer wallahi première partie gara kongoto baray ngamado deuxième partie la cew ani muso bina tu kan ko barala o sirate de la amanga tungara ke ofu ni rena uni e faso imbla ka blunda bla kata fenyini ko bisi ngana ni hera yu faso la wuli bilbili ba u tay ni yora ni la man fana ba fu katla ka ter koroba fu mun farlan kan barayna ko kan ba ko ko flana interi mai interi kana ke waray deuxième partie bara amogo be dugu tan nan ni la kan ba ko déplacement bala dumini bala post production o ya ta dama gele ya badi ateru fo kata si barakela toma kan ba wa hakili to ana akada nyi ka fene bo ka jamana en kuna wolo nay jamana mi yanna mo ka barka ani lakana ko sabati ankan ante saka sarake ni foyi fo ka ira jamana to nyogona o sirati ke de la sa mado chew banko wo muso bo banko munu man neke wiyela munu mati u dala kauna o de la me fa ka frankan ina law tala ka jeen deuxième partie la publicité demain al ni shungom dengele ni bi bulo o ka demain di amma jon fuila beki sike ni jamana ko di imagine lele lafia min de kan ame fa ko lafia sigingana wala sa flana ka bo ko ya nyena an woni fitini nge nga an kuru ma se shama nya me fa kan ba ko fene ka timina jalaje o sirat ke de la ni be fa kuma fe o nege ju siram mina passer 6 ans e bi se ka kuma fe bunya ani karama kono nano masage fagatigi ya ire c'est ta film ire ni kan ba ko kanute ni jamana en kanute ni bara kanute kanu bayi banga montaji ke kunte ni machina mau ay nan de meka nga wara ko ba sura fu bi bulu ni dalin wala o be fanga sama kata fo parti dana ni sigari bulu be ba sumu ni mati en kanu ko wala mau fu amun ma ko mu ni tantan do for pela kan atidu laje o kan mo interi mai interi kana ke warai deuxième partie baraw de ba fa ka ke machine wera de la miteni fitri wala yate amma ko be barake minona amma ko be appareil wala amma ko be son tala nyumona no e micro yi kan bo ayan demi ala kama pasuin kama ayan demi blunda kama jamana kama mali mago ba de nyuma kilengele bela de la ni wale anyati wala mene miteni
ni tun y'a don o la ka nin to yen kanubagaw o tun y'a donnen a ta fu la don min na n ye fanga monté k'a ban a bɛ disque diri kɔnɔ n ɲinɛna sagi kɔ o y'a sɔrɔ n bɛ touruna na diɲɛ ma kanubagaw ka ɲinɛ sagi kɔ gidɔrɔnda la a y'a sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ tun b'a kɔnɔ n taalen fo 3 kilomètres n seginna ka na n segintɔ moto essence banna n y'a kolongolo 3 kilomètres n natɔ n bɛ kasi la n ko ala ni nin kɛra fanga tun ne fɔ lahara ne tɛ fili bɔ bilen nka ne y'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ ne kama a bɛ ka kɛ o de kama a y'an dɛmɛ an ka fɛn kɛ min tɛ nin ye o don mɔgɔ sɔrɔla ka ne ka segi ta ka taa bila ne ye ko fɛn tɛ ka k'e kama ala ko k'ale yɛrɛ de mago jɔlen don fɛn na jamanadenw an si kana kɛ jamana in jugu ye aw yɛrɛ b'a kalama kurantigɛ ka ca bi kosɛbɛ n'a fɔra k'i k'i sigi montage la tile 3 ni kuran nana heure 1 heure 2 i bɛ wuli an mago bɛ groupe la kanumɔgɔw aw fɛn fɛn bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ bɛɛ bɛ sara i kɛwale la bɛɛ bɛ sara i yɛrɛ ci la ni ne tunu n b'aw fo dantɛ foli min na a ye tɛmɛ ni foli ye jelikɛ kamalen dɔ de b'i kanto e y'a faga mun na a ka kan o kana